sɛsogo dunni kɛlen don faratiba ye bi k'a sababu kɛ mars kalo daminɛ wagati la kamamafɛnw ka bana n'o ye grippe aviaire ye o yera Kati mara kɔnɔna na an balima radio communautaire bɛɛ ka lamɛnbagaw an bɛ foli di aw ma dantɛ foli min na aw minnu bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan na an b'aw fo dantɛ foli min na k'a fɔ nin ye gɛlɛ ka jɛmukan sigitɔla ye aw ye bi jɛmukan ye jɛmukan tako fila ye jɛmukan tako fɔlɔ o bɛna boli mun kan o ye grippe aviaire ye o jɛmukan bɛna lase aw ma nɛgɛw kɛra fɛ yen o bɛ Idrissa Jara bolo kuma galama fɔlɔ aw balimamuso n'aw denmuso Awusatu Sidibe kuma galama filanan Yaya Tarawele Awusatu i ni su Nsantuya an bɛ foli di an kanubaga bɛɛ lajɛlen ma ni maaw ma sɔgɔlen don radio Bɛlɛkan na k'u bisimila gɛlɛ kan kɛnɛ kɔnɔna na. Grippe aviaire ye bana sugu jumɛn ye a taamasiyɛnw ye jumɛnw ye grippe aviaire yɛrɛ a bɛ yɛlɛma cogo di yali fura sɔrɔla bana in na wa walasa ka se ka ɲininkali ninnu jaabi monsieur Traoré an ka bi ma welelen madame Suntura Fatumata Jakite chef secteur vétérinaire de Kati. Yaya Traoré grippe aviaire ye bana ye min kɛlen don ka kɔlɔlɔba lase an ka bi sɛmaralaw ma nka an bɛna faamuyali caman sɔrɔ a la madame Suntura fɛ. Madame Sutura Fatumata Jakite e de b'an bolokɔrɔ bi ka se an ka ɲininkaliw ka olu jaabi an bɛna kuma mun kan o ye kamamafɛnw ka bana mun bɛ yen n'u b'a fɔ ko grippe aviaire an b'a fɛ k'a dɔn bana in ko a yera Kati mara kɔnɔna na nka an bɛ se k'a dɔn waati jumɛn na kɛrɛnkɛrɛnnenya bana in yera Kati yanni an ka na don ɲininkaliw bana yɛrɛ ɲɛfɔli la an bɛ se k'a dɔn fɔlɔ a yera Kati a waati jumɛn na. Bana in a yera Kati mois de mars kɔnɔna na mois de mars kɔnɔna na dɔ y'an wele o bɛ Fanafiyɛ kɔrɔ ko a ye saya cas de mortalité caman ye a ka sɛw la k'an ka taa o kɛra mars kalo tile 3 o sera mars kalo tile 12 mais an taalen yen de an y'a dɔn k'a fɔ ko depuis mars kalo tile 3 de bana in daminɛna aw fɛ yen nɔ mais ale y'an wele mars kalo tile 12 o kɛra Fanafiyɛ kɔrɔ fermetigi o ye Amandaw Kumandi mais an taara sɔrɔ a ka sɛ min sara a bɛ sɛ 20 bɔ a bɛ 20 bɔ parce que ale yɛrɛ ka sɛ min yɛrɛ b'ale bolo yɛrɛ o ye 340 000 sujets 340 000 sujets o de b'a bolo 340 000 sujets au total mais an taara sɔrɔ sɛ 20 ɲɔgɔn de sara ale dun ko bana daminɛna le 3 le 12 de an taara sɔrɔ nin bɛɛ sara nka yali o Fanafiyɛ ta in bɔlen kɔrɔ ko a ye jateminɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ la n'a y'a sɔrɔ bana in ko yira yɔrɔ wɛrɛ mun ni Fanafiyɛ bon Fanafiyɛ ta in fana o tɔ ma ban parce que an bɔra yen don min na o ye Kati secteur ye an bɔra yen le 12 mɔdɔ le ka taa le 15-16 yanfan ninnu fɛ an ka directeur régional Kulugurukaw olu fana nana mais olu taara sɔrɔ sɛ bɛɛ sara les 340 000 olu bɛɛ sara o kɛra Fanafiyɛ kɔrɔ après Jago dɔ fana y'an wele yen Jago o ye madame dɔ ye madame Ouattara Aminata Sangare o y'an wele o fana bon o y'an wele le 21 yɔrɔ nin dɔ in kɛra le 13 mais nin fana y'an wele le 21 na an taara Jago an y'a sɔrɔ fana u ka sujet total o ye 12 000 et quelques mais an taara sɔrɔ 6 000 fana bɛɛ sara o fana t'a la o ko k'ale kɛrɛfɛ poulailler dɔ fana bɛ yen nɔ ko bana in daminɛna yen nɔ ko mais k'a bɔra yen de ko ka s'ale ma yɔrɔ bana ni fiɲɛ de bɛ taa n'a ye bana bɛ yɛlɛma sɛw fɛ cogoya min na a bɛ yɛlɛma hadamadenw fɛ ten. Ayiwa o madame Sutura Fatumata Jakite o yɔrɔ bɔra an bɛna ɲininkali mun kɛ o ye bana in yɛrɛ an b'a fɛ k'a dɔn bana in ye bana sugu jumɛn de ye i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ bana in kan walasa mɔgɔw k'a faamu. Yani n ka o ɲɛfɔli kɛ Jago dɔrɔn tɛ fɛn fana Falajɛ jeli Guturudu donc olu fana ye an ka lasigiden min bɛ yen o fana ye bana in ko fɔ k'a fɔ ko bana in b'u fɛ yen nɔ an ye a fɔ fana ɲɛna nin tɔw fɛn fɛn filɛ nin ye an taara fɔlɔ min fɛ yen an ye prélèvement dɔ ta yen nɔ ka taa n'o ye labo la an taara Jago yɔrɔ min na an ye prélèvement dɔ fana ta yen ka taa n'o ye labo la ni min fana y'a fɔ ni Falajɛ an ye prélèvement dɔ an y'a fɔ an ka lasigiden bɛ yen nɔ u b'u ka prélèvement dɔ fana ta ka taa n'o ye labo la olu bɛɛ taara labo la donc laboratoire y'a confirmé positif k'a fɔ ko grippe aviaire de don parce que an ta yen an bɛ suspicion de kɛ an tɛ se ka confirmation di an bɛ se ka siga la de k'a fɔ nin bana in signe clinique ninnu filɛ nin ye tantɔ nin bɔlen bɛ grippe aviaire mais k'a fɔ ko k'a confirmer an bɛ prélèvement de kɛ ka taa n'a ye labo la pour que labo ka confirmation di n'o ye confirmation di k'a fɔ ko o de don u ka analyse donc an b'o de ta sisan ka sɔrɔ ka se n'o ye préfet fɛ yen
préfet fana parce que an ta suspicion préfet fana bɛ tila ka déclaration d'infection de donc o fana b'o envoyer maire commune minnu filɛ nin ye tantɔ f'an ye commune minnu cité olu maire ma k'a yir'ula k'a fɔ ni bana in de b'a ka localité la a ka fɔ a ka mɔgɔw ɲɛna u k'u ka mesure de précaution ta pour que bana kana jɛnsɛn cogoya min na i ye ɲininkali min k'o kɔfɛ o ɲininkali tun ye jumɛn ye sisan bana in yɛrɛ ye min bana min a bɛ kamamafɛnw de minɛ ni n ko kamamafɛnw en général a source bɛ bɔ olu de la mais olu de bɛ se k'a yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛw fɛ i n'a fɔ a bɛ se k'a yɛlɛma hadamadenw fɛ ni a bɛ se k'a yɛlɛma hali bagan dɔw fana fɛ o baganw yɛrɛ espèces bɛ yen nɔ a bɛ se k'a yɛlɛma olu fɛ i n'a fɔ fɛn b'a la lɛ b'a la so b'a la a bɛ se ka yɛlɛma olu fana fɛ ani hadamadenw donc a bana a muralama de don a bɛ respiration ja n'a donna poulailler la dɔrɔn i n'a fɔ ni a donna bi poulailler la a raison de 3 jours dɔrɔn sɛ bɛɛ bɛ sa bana ɲuman tɛ a bana man ɲi a bɛ yɛlɛma hadamaden fɛ bon sɛ dun sisan nɔ ni sɛ bana donna mɔgɔw ka sɛsulu la dɔrɔn u bɛ se ka sɛw cɛ ka taa fili sɛ in dun ne y'a sɛ banabatɔ n'a salen n'a filila fiɲɛ de bɛ taa n'a ye a si wo a fɛngɛ wo adamadenw tɛ k'a sɔrɔ yɔrɔ kuma tɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ taa ka taa sɛsu ta k'a dun donc normalement sɛsu man ka taa k'a dun minnu ka sɛ sara tantɔ u k'an ka dingɛ de ka sɛ ninnu bila kɔnɔ ka lɔgɔw cɛ ka essence k'a jeni fo k'a kɛ cendri mais u tɛ fɛn fɔ anw ɲɛna fo u mana u ka opération kɛ tuma min na kɔfɛ de mortalité mana caya tuma min na o y'a sɔrɔ olu y'u ka sɛw cɛ k'u filifili u bɛ sɔrɔ k'anw wele o y'a sɔrɔ c'est trop tard anw bɛ taa tuma min na o y'a sɔrɔ mɔgɔw girinna sɛw kan fɔlɔ sɛsiw kan k'u ta i y'a ye o yɔrɔ de don. Tamasiyɛn jumɛn de b'a to n'a bɛ dɔn ko grippe aviaire de don? Tamasiyɛn anw bɛ se ka suspicion min de kɛ mais anw tɛ se k'a fɔ k'o yɛrɛ don o la o bɛ dɔn cogoya min na ni respiration jali min fɔ i b'a ye sɛ ninakili bɛ taa ni ka segin kɛ et puis n'a ye bo min kɛ o bo bɛ kɛ couleur verdâtre et puis mortalité fana ni ka don sɛsulu la yɔrɔ min na ka sɛ sa yɔrɔnin kelen o y'ale de ye quoi o yɛrɛ y'a sini fɔlɔ yɛrɛ parce que e ma bana remarqué ka sɛ la dugu bɛ jɛ dɔrɔn e bɛ sin ka taa mortalité ba sɔrɔ i ka sɛsulu la donc i bɛ sin k'a bila i kunna k'a fɔ ko ni bana grippe aviaire de bɛ sɔrɔ. Bana ninnu yɛrɛ différence sɛ bana tɔw différence ni grippe aviaire yɛrɛ u différence ye jumɛn? Oui différence tɛ kelen ye dɛ grippe aviaire kɔni n'ale donna dɔrɔn o ye grippe de o ye saya de wa fura t'a la kunbɛli t'a la k'a fɔ ko kunbɛli b'a la o ye vaccin mais k'a fɔ ko traitement ko bana donna ko n ka traitement kɛ pour que ka bana in arrêter o t'ale la o de ye différence yɛrɛ ye parce que sɛ bana tɔw furakɛli bɛ se ka k'olu la mais grippe kɔni fura t'ale la n'a donna sɛsulu kɔnɔ dɔrɔn o ye sɛsulu cilen ye. Yala a mana adamaden minɛ furakɛcogo b'a la ne b'a kɛ yɛrɛ a bɛ mɔgɔninfin minɛ? Bon ni bana in nin tun tɛ an ka bana ye fɔlɔ ni ko an ka bana tɛ Mali bana tun tɛ quoi a tun tɛ Mali la a bɛ ka don Mali la o kɛra salon ni ɲinan donc hali a vaccin sɔrɔli yan a ma nɔgɔ parce que vaccin bɛ bɔ kɔ kan de ka na mais ni bana tɛ yan nɔ donc vaccin tɛ sɔrɔ yan o vaccin ko in o de ye problème ma yɔrɔ ye parce que a vaccin tɛ ka sɔrɔ yan nɔ fo sisan nɔ i komi a bana daminɛna ka na sisan ko ni an ka autorité ye vaccin commandé pour que ka to ka vaccin la na a ka to ka kɛ u la yani bana ka don sɛsulu la sinon bana in filɛ nin ye tantɔ an ka mɔgɔw bɛ bɔ n'a ye kɔfɛ de kama hali salon ta Autriche dɔ de ye Autriche san dɔ ye dɔ san ka na Kati yan o kɛra Babugu yan fan ninnu fɛ dɔ fana ye dɔ san o taara Bagineda yan fan donc Autriche ninnu de nana ni bana in ye salon Babugu ta o bilala o ka sɛsulu la yɔrɔ min na dɔrɔn Autriche ninnu yɛrɛ de y'u dada ɲɔgɔn na ka sa après se kɛra sɛw ma o poulailler en face bana tilala ka don yen nɔ ainsi de suite bana éparpillé bon Bagineda ta fana kɛra ten tɔ donc o b'a yira k'a fɔ an ka bana tɛ quoi hali ni min fɔ fana fiyɛ kɔrɔ n ko o fɔlɔfɔlɔ de y'an wele madame ni weleli kɛ jago de ye sɛden dɔ san o fɛ mais mɔgɔ t'a dɔn ni bana nana de sa wa en tout cas ni min de don sa wa an kɔni t'o dɔn et puis min bɛ fana fiyɛ kɔrɔ o de ye a ka sɛden dɔw feere madame ni ma o ye 6 600 ɲɔgɔn feere madame ni ma
u bɛ se ka kɛ source d'infection. Madame Sura Fatumata Jaita an bɛ ɲininkali mun tugu la o ye k'a fɔ bana in i ko kamamafɛnw ka bana don nka i bagan dɔw fana fɔ bana min mun n'a fɔ lajɛ ka taa se so ma n'i ye bana in lajɛ kamamafɛnw an kɔni bɛ ka kuma sɛw ta kan nka kamamafɛn wɛrɛw n'a fɔ kɔnɔ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ni a donn'olu cɛla fɛɛrɛ jumɛnw de fana b'o la pour que ka se ka est ce que olu ta kɛlɛ cogo b'o la wa. Kɔnɔ minnu bɛ i n'a fɔ tubani ninnu fɛngɛ ninnu mun bɛ kungo kɔnɔ kun bɛ foyi t'o la. N ye min f'i ɲɛna tantɔ n ko falajɛ o ta kɛra ten tɔ de kɔnɔw yɛrɛ bɛ bɔ sanfɛ dɔrɔn ka jigin dɔrɔn u bɛ sin ka sa ko caman kɛra olu fɛ yen a kɔnɔ bɛ bɔ sanfɛ dɔrɔn ka jigin dɔrɔn tumani kelen dɔrɔn i b'u ye u bɛ sa kɛra falajɛ. Mais n'i y'o lajɛ an dun ka togodaw la mɔgɔw bɛ kɔnɔ de dun kosɛbɛ u bɛ wuli ka taa kɔnɔ bon yɛrɛ kama ka kɔnɔ faga k'a dun ni adamaden kɔnɔ dun a bɛ mun na est ce que a bɛ se ka dangari adamaden na. A bɛ dangari adamaden na o de kama a f'i ɲɛna ko préfet y'a fɔ maire ɲɛna u k'a fɔ dugudenw ɲɛna u k'u ka précaution ta fɛn fɛn ye kamamafɛn ye u k'u yɛrɛ kɔlɔsi o la en tout cas n'i ma ɲa i bɛ kamamafɛn kɔni dun i yɛrɛ ɲɛ bosolen kamamafɛn filɛ nin yɔrɔ ni fɛn man kɛnɛ i b'o dɔn i bɛ se k'a faga k'a dun mais kamafɛn ka na dɔrɔn ka piri e ka sin ka muru da o kana k'o faga ten k'o si bɔ k'o dun i kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi o la parce que e t'a dɔn min b'a la n'a kɛnɛman don i b'a dun mais n'a kɛnɛman kɔni tɛ ni min piripara la dɔrɔn ou bien sɛtigi yɔrɔ sɛtigi ninnu filɛ nin ye sa n'u ka sɛw sali don n'u ka sɛw la dɔrɔn u bɛ sin k'u ka sɛ tɔ faga ten tɔ ka taa n'a ye sugu la firigotigiw u t'a d'olu ma n'u taara d'olu ma olu b'a si bɔ k'a k'u ka firigo kɔnɔ e min bɛ taa san a bɛ k'e ɲɛna k'a fɔ ko sɛ kɛnɛman don e bɛ taa san ka taa dun bon sisan ninnu an dun filɛ nin yɔrɔnin min na sisan ni fɛn ma tobi ka mɔ dɔrɔn kɔlɔlɔ de b'a la tobira ka mɔ i bɛ se ka fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka détruire microbe dɔw bɛ yen olu bɛ se ka détruire mais n'a ma tobi ka mɔ donc a bɛ se ka hadamaden minɛ n'a ye hadamaden fana minɛ o ko kelen de don a ye sɛ kɛ cogoya min na a b'i mɔgɔ fana kɛ ten tɔ. Ayiwa salon an y'a ye k'a fɔ bana in donna Kati mara kɔnɔ ɲinan fana a kɛra ka don Kati mara kɔnɔ yali a yira Mali fan wɛrɛ fɛ walima san o san ka ye Kati mara kɔnɔ mun de bɛ k'o kɛ o précaution est-ce que aw yɛrɛ bɛ ka précaution ta pour que bana in kana se ka don. Kati dɔrɔn tɛ salon m'a f'i ɲɛna n ko Kati. A yira Kati Kati Baginda Sikaso. Baginda u bɛ Kati fɛ. Baginda u bɛ Kati fɛ. Sikaso ani district Sebenikɔrɔ yan fan ninnu fɛ a yɛrɛ olu fan fɛ yɔrɔ fana fɛ salon mais ɲina a kɔni an ka Kati fɔlɔ de y'a déclaré mais Kati ta kɔfɛ est-ce que a yira yɔrɔ wɛrɛ la an bɛ waati min na. Bon ne m'o mɛn m'a mɛn kɔni k'a fɔ k'a yira yɔrɔ wɛrɛ la ni Kati tɛ. Nka madame Sutura est-ce que aw yɛrɛ bɛ ka précaution ta pour que bana in kana se ka don Kati parce que nin y'a siɲɛ fila ye n'a a tora nin na est-ce que a yɛrɛ tɛna sɛ mara nege bɔ mɔgɔw la aw minnu fana ye sɛ maralaw jigi ye aw bɛ ka baara jumɛn de kɛ pour que bana in kana se ka don. Anw bɛ se ka min kɛ an kɔni bɛ se ka welewelemada de kɛ minnu bɛ sɛ san kɔ kan ka na n'a ye u k'o jɔ fɔlɔ. Nka est-ce que a b'o contrôle kɛ a bɛ ka welewelemada kɛ o ye tiɲɛ nka est-ce que a b'o contrôle kɛ waati o contrôle an k'i ka kunnafoniw lamɛn média wɛrɛw la nka ka wuli ka contrôle yɛrɛ kɛ poulailler la est-ce que a b'o an bɛ ka wuli ka contrôle kɛ poulailler la depuis nin ko kɛra fo sisan an bɛ ka wuli ka contrôle kɛ poulailler la. Nka ka kɔ nin ɲɛ dun. Ka kɔ nin ɲɛ ni y'a ye o contrôle ma kɛ parce que n'i y'a ye i bɛ contrôle kɛ k'a fɔ ko ka taa lajɛ ni bana bɛ yen nɔ o y'a ye ni mɔgɔ nana déclarer k'a fɔ ko bana b'a ka yɔrɔ la ni bana t'a ka yɔrɔ la yɔrɔ kɔni i tɛ se ka wuli ka taa contrôle k'o la k'a fɔ ko k'a lajɛ parce que poulailler ka ca o ma Kati yɛrɛ lajɛ Kati poulailler min bɛ Kati o yɔrɔ ka dɔgɔ a bɛ yɔrɔ min na dɛ Kati production ka ca poulailler la ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ ta kan donc an bɛ précaution min kɔni ta an bɛ se ka min fɔ o ye welewelemada de ye k'a fɔ radio ni fɛngɛw la k'a fɔ ko mɔgɔw kɔni u ka sɛ kana taa sɛ ta yɔrɔ bɛɛ la parce que o bɛ se ka kɛ source d'infection ye an bɛ se k'o welewelemada de kɛ population ye. Bana in a yɛlɛmani la misaliya n'a a bɛ sɛ la ni adamaden ye sɛ dun a bɛ se ka sɛ minnu bɛ yen ni bana in b'a la a bɛ se k'i sɔrɔ nka o kɔfɛla la est-ce que yɛlɛmacogo wɛrɛ b'a la mun yɛlɛmacogo min b'a la min n'o tɛ kelen n ye sɛ sufili min fɔ tan fiɲɛ b'a ta ni fiɲɛ kɔni ye fɛngɛ ta bana ta a bɛ taa n'a ye fan bɛɛ de fɛ
a bɛ don n'a ye so kɔnɔ a siw sɛ siw minnu filɛ nin ye tantɔ ani sɛ siw bɛ taa u bɛ taa nɔrɔ mɔgɔw ka minɛnw na sokɔnɔnaw la donc n'a nɔrɔla mɔgɔw ka minɛnw na sokɔnɔna la u bɛ se ka kɛ source d'infection ye sinon o bɛ ɲininkali fɛn a bɛ se ka kɛ o fana ye k'a fɔ ko a bɛ yɛlɛma mɔgɔ fɛ ka sɔrɔ hali a donni yɛrɛ tɛ ani sɛ ka manipulation minnu bɛ sɛ su ta san ka taa feerelikɛlaw ma olu b'a si bɔli min kɛ olu yɛrɛ dun b'a si bɔ a bɛ se bana bɛ se ka yɛlɛma olu fɛ min b'a san k'a bila ka frigo kɔnɔ a bɛ se ka yɛlɛma olu fɛ min b'a san a bɛ yɛlɛma olu fɛ o y'a sɔrɔ a ma dun yɛrɛ fɔlɔ. D'accord an ye faamuyali k'o la an b'a fɛ ka ɲininkali min kɛ o ye yali poulailler ninnu dayɛlɛtɔ la ni aw bɛ jɛ ka baara kɛ misaliya ne b'a fɛ ka poulailler dɔ dayɛlɛ est ce que ne kan ka tɛmɛ aw ka sira fɛ walima ne kan ka dayɛlɛ n yɛrɛ ye ten. O de kan ka kɛ mais u t'o de kɛ normalement anw yɛrɛ sigikun ye min ye yan nɔ an sigikun ye bagan maralaw de ko ye mais anw ka lasigidenw mandataires b'an bolo parce que mandataires olu de bɛ traitement kɛ sisan. Olu bɛ commune bɛɛ kɔnɔ walima bɛɛ commune bɛɛ kɔnɔ bɛɛ dugu bɛɛ la bɛɛ commune bɛɛ kɔnɔ bɛɛ dugu bɛɛ la Kati yɛrɛ central la mandataire fila de bɛ o mandataire fila o de kan ka Kati fɛngɛ bagan bɛɛ furakɛli kɛ k'a daminɛ saga misi ni ba ni saga ni sɛ la o de kan ka k'olu furakɛli bɛɛ kɛ mais u tɛ fɛn fɔ an ɲɛna hali u ka poulailler normalement n'a bɛ poulailler dayɛlɛ a dimension n'a fɛngɛ ninnu a kan ka vétérinaire de wele ka taa olu de b'a dimension n'a fɛngɛw bɛɛ fɔ an ɲɛna yɔrɔ kan ka désinfecter cogoya min na ka sɛw bila kɔnɔ olu de kan k'o bɛɛ fɔ mais u t'o fɔ vétérinaire wele u bɛ taa ka taa vétérinaire wɛrɛw ta Bamakɔ fanfɛ yɔrɔ ninnu na ou bien yɔrɔ wɛrɛw la ou bien parents minnu bɛ yen nɔ n'olu ye vétérinaire u b'olu ta u b'u bila u ka sɛw kunna donc u b'u ka sɛ suivi kɛ sisan nɔ ni problème wulila tuma min na u bɛ sɔrɔ ka wuli ka se anw ma anw bɛ fa u bɛ na anw nɔfɛ de ni problème ser'u ma. U bɛ na aw nɔfɛ ni problème ser'u ma nka ni a y'a sɔrɔ hali aw yɛrɛ ka baara taabolo la n'a y'a sɔrɔ sariyaw bɛ yen walima taabolo bɛ yen ni i ye fɛn dayɛlɛ ta clandestinement n'i bɛ se ka ɲangi est ce que u b'aw bolo wa. Bon o bɛ yen. est ce que aw b'o ta k'u sɛgɛrɛ. Ni mɔgɔ i ka fɛn e de ta don a fɔra aw b'a kalama k'a fɔ normalement n'i kan ka sɛ dayɛlɛ i kan ka se vétérinaire ma n'an ma se anw ma n'anw taara o la n'aw ye min k'anw na ye o t'an yɛrɛ ka ɲini. Nka sariya fana tɛ aw yamaruya ni a dayɛlɛla clandestinement aw ka se k'a datugu misaliya la an filɛ bana na sisan ni a kɛra problème ye kɔlɔlɔ bɛ se population ma est ce que o yɔrɔ fana aw ka responsabilité don. Ayi an tɛ se k'a datugu o fana sariya t'an bolo an k'a datugu an k'u ka fɛngɛ datugu e tɛ i ka yɔrɔ ye i ka yɔrɔ fa i ka sɛ so don. I kan ka n'anw fɛ yen i ma n'anw fɛ yen an b'i to yen nege i b'a fɔ ko ani ka so bɛɛ kelen e y'i ka terrain san e y'i ka terrain jɔ i donna kɔnɔ i ma fɛn fɔ fɛngɛ ye maçon ye foyi e yɛrɛ ye maçonnya dege i yɛrɛ i ka so jɔ i yɛrɛ ye e m'a ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ sisan nɔ u ka so bɛɛ firi yan o n'a ɲɔgɔnnaw fɛ e tɛ n'o firi la i yɛrɛ kun b'o de to yan. Madame Sutura, c'est une question d'intérêt public. An bɛ yɔrɔ min na sisan bana bɔra an bɛ ka tiɲɛni kɛ i ye sɛ poulailler caman fɔ sa a ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na o dun ye dantanfɛnw ye ni a ye adamaden yɛrɛ fana minɛ kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ. A kɔlɔlɔ ka bon o la aw bɛ se ka mun de kɛ walasa ka sɛsow dayɛlɛ clandestinement o ka se ka dabila hali n'a y'a sɔrɔ a sariya t'aw bolo k'a datugu aw bɛ se ka mun de kɛ hali ka ɲɛmɔgɔw pousser walasa disposition dɔ ka taa ko kama. Disposition bɛna taa ne di parce que ne m'a fɔ ɲɛna ko bana in ko kodɔnnen tɛ yan bana in ma kodɔn yan. Salon ni ɲinan de bana ko dɔn donc disposition olu de bɛ ta anw fana ka ɲɛmɔgɔw fɛ mais anw de fana o sira de bɛ don anw fana kɔrɔ n'olu ye disposition ta olu bɛ sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna donc a bɛ kɛ tan mesure min bɛ ta a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan mais o ma fɔ fɔlɔ an bɛ k'an ka ɲɛmɔgɔw de fana kɔnɔ o la u bɛna mesure min ta a kana se ka sigi bilen. An ye faamuyali k'o la an bɛna yɔrɔ min na sa o ye furakɛli ye hali n'a y'a sɔrɔ i kun ye dɔ fɔ a la ka ban an b'a ye bana in i bɛ k'a fɔ cogo min na bana jugumanba don a ka jugu dantanfɛnw ma cogo min na a ka jugu adamaden ma o cogoya kelen na furakɛli dun na yali a traitement kan ka kɛ sira jumɛn ni sira jumɛn fɛ. E m'a fɔ e ɲɛna ko traitement ko de t'a la fura de t'a la fiyewu a bɛ kunbɛn de hali n'a ye adamaden minɛ fura t'a la. O ye saya ye wa? O saya ye kɛ a bɛ sɛ kɛ cogoya min na a bɛ hadamaden kisi. Nka est ce que a ko in daminɛ ni sisan jaa hakili b'a la k'a fɔ a ye mɔgɔ min na ni mɔgɔ min tora a la. Ayi an m'o ye. An m'o ye fɔlɔ. An m'o ye parce que n bɛ k'o de f'i ɲɛna min yɛrɛ ye maliyɛn yɛrɛ sauver nin ko in yɛrɛ la parce que maliyɛn tɛ fɛn dumuni mɔbali fɛ quoi maliyɛn tɛ dumuni mɔbali fɛ donc fɛn o fɛn an b'a tobi de fo k'a mɔ donc a bɛ se ka kɛ o mɔli min filɛ nin ye o bɛ microbe caman faga o de bɛ se ka kɛ an sauver cogo ye. Mais nin fɛn dɔw la e tun b'a fɛ ka dɔ fɔ o yɔrɔ la.
kunbɛli i ko fura ta la nka k'a bɛ se ka kunbɛn a bɛ kunbɛn ni vaccin de i n'a fɔ sisan nɔ ni nana ni sɛ ye i bɛ grippe aviaire vaccin i b'o kɛ sɛ la n'i y'o kɛ la a kɛra cogo cogo grippe tɛna sɔrɔ vaccin in fana tun lakodɔnnen de tun tɛ yan nɔ ni n ko k'a tun lakodɔnnen a dɔnnen don k'a fɔ ko vaccin bɛ yen dɛ mais vaccin a tun tɛ sɔrɔ yan parce que yan bana tun tɛ mais sisan nɔ i komi an ka ɲɛmɔgɔw olu saloni ɲinan bɛ bana in donni bɛ yan nɔ donc u bɛna disposition ta vaccin ko la pour que an bɛ se ka vaccin sɔrɔ i ko sɛso caman bɛ dayɛlɛ clandestine caman bɛ dayɛlɛ fɛn tɛ fɔ aw na nka yali hakɛya dɔ enregistrelen bɛ aw bolo minnu tɛmɛna sariya yɛrɛ fɛ minnu sera aw ma est ce que o hakɛw b'aw bolo i bɛ mun da hakɛ dɔn minnu nana sariya fɛ voilà minnu nana sariya fɛ ayi est ce que mɔgɔ sera anw ma yan an ka mɔgɔw de bɛ wuli an ka mɔgɔ komi an ka baara tilalen don vétérinaire tilalen don dɔw ye production ye dɔw ye pêche ye dɔw ye santé animale santé animale o de y'anw donc production olu de ta ye fɛn bɛ produit cogoya min na aliment bétail ninnu ni fɛngɛ ninnu olu bɛ conseil d'u ma pour que u ka se ka u ka fɛngɛ ka production ka se ka kɛ ka ɲɛ olu de bɛ recensement kɛ parce que recensement kun ye min pour que ni aliment ninnu nana pour que u ka se ka distribuer u ma n'o tɛ k'a fɔ ko u wulila ko ka se olu ma u tɛ se olu ma dɛ u ka baara taabolo de olu de bɛ wuli ka recensement kɛ pour que k'a dɔn nin poulailler hakɛ nin de bɛ yan yɔrɔ la donc ni aliment nana pour que u bɛ se ka aliment sɔrɔ. ni ali b'o hakɛ dɔn olu ye recensement de b'o hakɛ dɔn. n t'o hakɛ dɔn. n t'o hakɛ dɔn. ayiwa jamukan b'a fɛ ka se. mais anw yɛrɛ de fana bɛna don a la sisan parce que nin ko in na nin fɛngɛ min kelen filɛ nin ye anw yɛrɛ de bɛna ka na recensement kɛ an yɛrɛ ye an yɛrɛ de bɛna recensement kɛ an yɛrɛ ye mais o ni production mɔgɔw ta tɛ kelen bilen anw yɛrɛ olu b'u ka recensement kɛ mais anw fana bɛna ɲini k'a fɔ poulailler tigiw ye u bɛɛ k'i m'u recenser an fɛ yan ni min recenser an fɛ yan nɔ ni bana donn'o fɛ yen nɔ o ka kungo b'a yɛrɛ bolo an kɔni nin kɔfɛ an bɛna o welewelemada de kɛ sɛtigiw ye donc fɛn sɛsotigi fɛn fɛn bɛ Kati mara la bɛɛ ka na i ka na i recenser service vétérinaire la ni mana service vétérinaire la k'i recenser o la ni bana donn'i fɛ yen ou bien ni kungo wulili i bolo o la ɲangini min kan ka k'i kan an b'o k'i la ɲangini min kan ka k'i kan an b'o kɛ. an da sera sɛw ma nka sɛfan fana bɛ dun kosɛbɛ dɛ madame Sutura. sɛfan bɛ dun. est ce que fɛn a bɛ sɛfan a b'o sɔrɔ. a b'o la dɛ parce que nin na tantɔ ni bana yɛrɛ daminɛna fɔlɔ pɔnti bɛ cité de sɛsulu la e bɛ sɛfanden 100 bɔ don o don ni bana in donna dɔrɔn hali tɛ tɛmɛ sɛfan 30 kan 40 kan. a b'o fana kɛ a bɛ pɔnti cité donc i ka sɛfan sɔrɔta o fana dɔ bɛ b'o la dɔ bɛ b'o la sɛ bɛ sa. hali o ye taamasiyɛn mun ni sɛtigi ye mun jateminɛ mun fana. o fana ye taamasiyɛn dɔ ye. o fana ye taamasiyɛn dɔ ye. i kan ka sɛfan hakɛ mun sɔrɔ ni dɔ bɔr'o la dɔrɔn i bɛ siga surtout o kɔfɛ yɔrɔ min na dɔrɔn ni saya donn'o la dɔrɔn o kɔni mortalité caman mana kɛ poulailler min kɔnɔ dɔrɔn o la i kan ka bila i kunna k'a fɔ ko hali nin tɛ grippe aviaire kɔni nin bɔlen don a fɛ. nka madame Sutura ni poulailler tigi mun bɔra a kalama k'a fɔ ko grippe aviaire yera a ka poulailler la sisan caman ka sa a k'a lajɛ k'a fɔ ko tɔni minnu bɛ yan n'a ka suma n ka teliya ka olu feere walima k'u kantigɛ k'u dun o fana o bɛ se ka kɛ wa. o de man ka kɛ normalement n'o kɛra tantɔ i kan ka sɛ tɔ bɛɛ de faga k'a sɔrɔ min ma sa dɛ i kan k'a bɛɛ faga k'a dun wa k'a kɛ dingɛ kɔnɔ k'a jeni bon min y'o kɛ o kɛra madame Ouattara in de min bɛ jago ale kɔni a ka 6000 ɲɔgɔn o sara mais 6000 tɔ a yɛrɛ an ka agent bɔra yan nɔ u taara ka taa sɛ tɔ ninnu bɛɛ étouffé u kɛ bɔrɔ kɔnɔ k'u kɛ dingɛ kɔnɔ k'u jeni ale kɔni y'o kɛ o de kan ka kɛ mais sɛtigiw tɛ sɔn parce que olu ɲɛ b'u ka wari t'a dɔ la mais normalement a kan ka kɛ ten de sɛ tɔ bɛɛ de kan ka faga ka jeni bon n'o kɛra fana k'a faga ka jeni i ka yɔrɔ i kan k'a désinfecter i ka sɛsulu i b'a désinfecter ka 45 jours kɛ 45 jours au plus tard 2 mois yɛrɛ k'a sɔrɔ i ma fɛn dun mais an filɛ nin yɔrɔnin min na yɛrɛ fɛn yɛrɛ man ka don fɔlɔ tant que n'i m'a ye k'a fɔ ko bana in yɛrɛ banna pepepepepewu i man ka fɛn dun i kan ka taa futura mɔ a la. sɛfan cogo di. komi sɛfan de ka d'ale ye. sɛfan de ka d'ale ye. i sɛfan ka di denmisɛnninw ye sisan
donc ça no chefan yɛrɛ dunni kan ka nɔgɔya parce que chefan bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ e t'a da bɔra yɔrɔ yɔrɔ bon a bɛ se ka kɛ e bɛ chefan min san a bɛ se ka kɛ o ye maladie dɔ chefan ye ka chefan ye non e b'o dun a bɛ se ka kɛ bana wɛrɛ yɛrɛ bɛ se k'i minɛ hali min tɛ grippe ye. Ayiwa madame Sutura an tɛna fɔ n ko maaw ka sɛ dun dabila sa nka ni ladilikan b'i bolo k'a fɔ lamɛnbagaw ye sisan ni u bɛ sɛ dun walima n'u bɛ kamamafɛn mun dun kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛ yɛrɛ komi o ye fɛn man duman ye ni ladilikan b'i bolo k'a fɔ sɛ a bɛ se ka dun a kan ka dun cogo di sisan jadu yɛrɛ la dun kɔrɔ cogo kan an filɛ nin yɛrɛ minɛ sunkalo la sɛ ka di bɛɛ ye i k'a k'i ka suntigɛ mais n'a kɔni fɔra k'a fɔ ko sɛ bana de bɔlen don n'i ma ɲa kɔni n'i bɛ sɛ san i yɛrɛ bɛ taa sugu la sɛw bɛ ka feere sugu la i yɛrɛ bɛ taa ka t'i ka sɛ kɛnɛman san kana di k'a faga sugu la dɛ i bɛna n'i ka sɛ ye k'i ka sɛ faga i yɛrɛ k'i ka sɛ si bɔ k'i ka sɛ ko k'a tobi k'a dun o kɔni o la i bɛ se k'a fɔ ko i ye sɛ kɛnɛman dun conseil min bɛ ne bolo dɔrɔn i yɛrɛ ka taa k'i ka sɛ kɛnɛman san kana faga k'a tobi k'a dun. Ne t'a dɔn k'a ka kɛnɛman. Sɛ kɛnɛman o ma fili ma tɛ o n'i ye sɛ ye dɔrɔn k'a fɔ ko sɛ kurulen don a yɛrɛ la a b'i fɛn k'i kama min bila dɔrɔn o ye sɛ banabatɔ ye mais n'i ye sɛ ye a jɔlen bɛ caki a b'a ka sɔgɔnin n'a ka fɛnw na o kɔrɔ ko foyi tɛ sɛ la hali ni fɛn b'a la kɔni grippe kɔni t'a la. Ayiwa madame Sutura jamukan kɔni b'a fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la n'a y'a sɔrɔ welekan min b'i bolo ka ɲɛfɔ ka ti sɛ maralaw ye ani population yɛrɛ walasa bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɛrɛ la ani aw kɛlen ka disposition laban minnu fana ta ni an bɛ se ka wuli ni minnu ɲɛma a bɛ se k'i sɔnni sigi minnu kan. An bɛ se ka min fɔ o la an bɛ wele ma da min kɛ kɔni o ye de sɛtigiw sɛ bɛ minnu bolo u ka sɛw n'u ye saya remarque u ka sɛw la dɔrɔn u ka se service vétérinaire ma et puis u kana sɛ su ta ka taa fili sɛ su man ka fili de u ka sɛ mana sa dɔrɔn k'a fɔ ko bana donna u ka sɛ su ta dɔrɔn k'a kɛ dingɛ la k'a jeni o b'olu yɛrɛ tanga o bɛ population tanga mais n'u ye sɛ su ta ka taa fili sɛ bana min don fiɲɛ de b'a ta ka taa n'a y'a ta ka taa donc a bɛ se ka don sɛ wɛrɛ tu la ou bien a bɛ se ka hadamaden wɛrɛ sɔrɔ a bɛ se k'olu yɛrɛ sɔrɔ donc o bɛ na ni kasara ye o de welewelema da bɛ ne bolo k'a f'u ɲɛna. population fana kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma fɔ ko mɔgɔ tɛ sɛ dun dɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ sɛ dun i bɛ sɛ dun mais n'i ma ɲa i kɔni bɛ sɛ dun n ye min fɔ o kelen de don i yɛrɛ bɛ k'i ka sɛ kɛnɛman san dɔrɔn k'i ka sɛ faga k'a dun wa sɛfan fana o fana b'o cogoya la ten tɔ bon sɛfan dun fana o tɛ dɔn o cogoya la ten o tɛ dɔn k'a fɔ ko nin ye sɛ banabatɔ fa ye nin tɛ sɛ banabatɔ fa ye mɔgɔ t'o dɔn précaution kɔni ye min ye mɔgɔw u kɔni k'u kɔlɔsi sɛfan fana na k'u kɔlɔsi sɛfan kɔni na o de welewelema da bɛ n bolo k'a fɔ population ɲɛna. Madame Suntura i ni ce i ka jaabiw la ɲininkaliw kɛra i y'a jaabi a diyara an ye an ye wele nana a diyara an ye an bɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo maaw ma sɔgɔlen mun don an ka nin jamukan in na n'o de ye gɛlɛ k'a ɲɛ jamukan in tun bɛ ka lase aw ma aw balimamuso aw denmuso ani aw kalanden Awusatu Sidibe fɛ ani Yaya Tarawele fɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ tun bɛ Idirisa Jara bolo Yaya Tarawele ni tun ye jamukan tako fɔlɔ ye. Kosɛbɛ Awusatu Sidibe ni tun ye jamukan tako fɔlɔ ye nka an b'a fɔ lamɔgɔw ɲɛna u kana kɛnɛ bila sabu mun ye jamukan tako filanan u bɛna boli sunkalo yɛrɛ cogoyaw kan ni Ala sɔnna an ka maa welelenw fana u bɛna u da don o la sɔɔni an b'a fɔ aw k'an bɛn jamukan tako filanan kɛnɛ kɔnɔ.